ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu feneka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ikaso jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo imako be kuna funia were la sa isemfa biribiri ikase udaga yorola ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusra 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon biye trata e December kalo klitan samba flani muga aninani aw munu ba fle sanga naka wakati anga bolo la stra klingen la bela jelenka mali kona ya kata se mali ko kanama ambe aw bela jelen fo aka wakati o chugala kurafuni ale wati sira ayaw bismillah kuna fundamnela bi juma temeni anga ministry nyama ni oye journal de division Abdoulaye Maigaye ale ye société civile maw ninka ulu faranyonka uka nyoganye kuma unika ulu ke atali hundo ka blamina chama odi konnala afamba do ere koni oye kalafili baro ulu damnelu ye kataka se politique ko kata se institutionnel uluma una nyogona chama uyo kuma nyogonya unika ulu ke afama fena do bolla feminga odi ye lakana kunyo ye anga jamana ale konnala ya ina fo ladala ko anga fintigila ka kuna fundi sombeno nazara kana nako ma ko dirpa a dirpa nyama ale kon be kuna fundila unika ulu wele kalo kaseka anga fintigila ka uluka kuna funia jele nika odi kuna fundila ma ubeseka a challenge kamna wala sa mali on beseka kuna funia jele nika osoro anga fintigila ka uluka la halaya uluka ni kalo inta uye femi soro nika di kuna fundila uluma ni oye Suleiman Dambile awnini anga jenika ka ni korofo ka ululame nyogofe le 1er décembre anga pampulu yi dagarike anga jatiga wale mokodola na kilibara vers le 30 novembre jatiga wale mokodo nous communiqué donc ka fo lui sigi ka fo ke réunion kuma nyoya uyuka jekulu ya to yelema et que olu yo ke 13 ans. Donc, enfin, oui, là, comme il y a un 13 ans, quand il faut qu'il Malila, qu'il y Maléona, qu'il y ait Maléona. Donc, enfin, oui, il y a un groupe Pangulu, il y a un bel faut que tu aies un groupe de Jona d'Offre, où il y a un café, nous, quand il y a un de Farale, donc, le 1er décembre, ce qu'on a Jona fait, Pampulu Dagareke, au Niamoko Nuna, no Olu, Ben Niamoko Ulu, Flashigimbo, Nia Jatemeneke, au Niamoko Nunu, Mashiba Chamantala Dugukono, Undabomuna, Kafo, Sigala, Unobala, Hotel, où est la 70 Kafo, un des Nike, Ni Tontu, attaquer la guerre. Munka la septembre kalola sante menena ni ber attaque la dia munka kala utu kalola sante menena katla kalele attaque ke munka kala septembre kalola sante menena ani tenza water munka la juillet kalola ni sani konona wera ko ko ulude o bara no boloda na o boloda donc aya wera bo mali dia
sen ka na an ka kunnafoniya so ale kɔnɔna la don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a bolodalen don diɲɛ seleke naani ale fɛ ni o ye ka se ka yuruguyurugu ka olu kɛlɛ ni o bɛ kɛ décembre kalo tile 9 Mali ta tara ka bila minɛn min kɔnɔna la o de ye sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka yuruguyurugu ni ka olu kɛlɛ yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ fanba kɔni sifinnakaw ka fala kan ka daminɛ kalanso olu kɔnɔna la baara ni baaradegew fɛnɛ olu kɔnɔna la o de bɛ kɛ sababu ye sa ni ka dɔbɔ yuruguyurugu ale la misaliya yɛrɛ misaliyaw olu kan ka taa denbaw ka taga se karamɔgɔw olu kan CEDEAO ɲɛmaw olu ka kan ka fara ɲɔgɔn kan décembre kalo tile 15 natɔ in na san 2024 Abujakaw olu fɛ yen nɔ n'o ye Nigeria jamana o kɔnɔna ye u ka sigi ka fɔ in yɛrɛ kɔni bɛna boli fɛn min ka o de ye Mali ni Burkina ni Niger kɔni ye u senbɔli min kɛ CEDEAO ale ko la ni ka AES kɔni ka o sigi sen kan o y'a yira ka fɔ ka se ka nin baara ninnu kɔni ni ka a yamaruya u y'a yira ka fɔ ko ka se ka ko kɔni sigi sen kan u bɛna sigi ka fɔ ni ka o kɛ janvier kalo san 2025 ka se k'a yira ka fɔ ko Mali ni Burkina Niger kɔni bɔra CEDEAO ale la k'aw ladɔnniya ka fɔ ko Mali ni Burkina Niger ka bɔli CEDEAO la a kɛra janvier kalo tile 28 san 2024 Wagadugu ale ni Ɲamɛkaw olu fɛ yen nɔ a yirala ka fɔ ko n'i y'a ye Mali ni Burkina Niger kɔni y'u sen bɔ CEDEAO ka fɛ ko bɛɛ lajɛlen na CEDEAO kɔni kelen tɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Bamagaji wɛrɛ tigilamaw olu kɛlɛli la kalo 3 o kɔfɛ ni an ka jamana kɔni tun kelen don ka TV5 Monde k'ale ka baaraw ka olu ɲɔngiri an ka jamana la yan nɔ u kɔni ye baaraw ni ka olu daminɛ an bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ tiga ale kilo 100 bɔrɔ o bɛ ka feere 9,500 ma ɲina ale sugu la kabini kunu décembre kalo tile 9 san 2024 ni wagati in na tiga sugu kɔni gɛlɛya bɛ ale kɔnɔna la kosɛbɛ ka sababuya kɛ tiga ale sɛnɛni o ye an ka jamana lamini olu kɔnɔna la kɛnyɛrɛ ye kalanso min bɛ yen nɔ ni o ye katoliki ye n'a bɛ wele ko diocèse Sanka olu fɛ yen nɔ olu kɔni ye lɛrɛ 72 baarabila ni ka o daminɛ kunu tɛnɛ sɔgɔmadafɛla o la u ka sɛndikaw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko u ka nin baarabila in yɛrɛ kɔni sababu ye min ye o de ye u ka kalo 1 sara kɔni o kɔni bɛ u ka sarabagaw olu la kabini novembre kalo san 2024 ani tuguni fɛnɛ ko kuma dɔw kɔni bɛ ka taa ni ka ɲɛsin karamɔgɔw olu ma u ka karamɔgɔ ɲɛmaw olu ka yɔrɔ la o kɔni waleya min kɔni ni o bɛnnen tɛ olu ma u ka laɲini kɔni ni o ma sabati dɔ bɛna fara u ka baarabila ale kuntagala kan denbaya kɛmɛ bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ minnu ni dɛsɛ kɔni bɛ olu la ni balofɛn kɔni taara ka di olu ma an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen na ni o bɛnna décembre kalo tile 7 san 2024 a balofɛn dɔw bɛ tali kɛ malobɔrɔ ɲɔbɔrɔ ka taga se tulu ni safinɛ ale ni sukaro olu ma min n'a musaka tari jɔ fo sɛfɛwari miliyɔn 32 la ni balofɛn yɛrɛ kɔni dira PAM ale de fɛ PAM yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ye min ni ale ɲɛsinnen bɛ kɔngɔ o kɛlɛli ma an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la u ka minisiri ɲɛmaa kura ni o ye Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo ale kɔni ye baara ni ka o daminɛ kunu décembre kalo tile 9 san 2024 Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ ale de bɛna kɛ gouvernement o ɲɛmaa ye min ni a bɛna minisiri tɔw kɔni ka olu sigi Ghanaiens ka commission électorale y'a tiɲɛtigiya kunu tɛnɛ décembre kalo tile 9 k'a yira k'a fɔ ko John Mahama ale kɔni kɛra jamana ɲɛmaa ye 100 o 100 96 ni murumuru 55 a ye o de kɔni ni ka o sɔrɔ waati kunkurun jaabi bɔ o la ani maa min kɔni tun karilen no ɲɔgɔn na sa ni o ye Mahamudu Bawumia ye ale kɔni 100 o 100 41 ni murumuru 1 ale kɔni ye o de kɔni ka o sɔrɔ a yɛrɛ kɔni sɔnna ma ka fɔ ale kɔni ma kɛ jamana ɲɛmaa ye décembre kalo tile 8 san 2024 Damaka
damakasi sɛbɛ o donna Guinée Bissau lasigiso min kɔni bɛ Faransi jamana o kɔnɔna la damakasi sɛbɛ in yɛrɛ kɔni donna u ka tungarage minnu sigilen bɛ Faransi jamana ale kɔnɔna la kɛra kunu décembre kalo tile 9 a yirala ka fɔ u ka jamana ɲɛmaa kɔni ale ye bɔli min kɛ Faransi jamana o kɔnɔna la ni o ye Umaru Sissoco Embaló ye ani Faransi jamana ɲɛmaa ye kɔni ye ɲɔgɔn ye ni o ye Emmanuel Macron ye. Mali kunnafoni jabaran najɛbaw aw kulo gaze kɛra ni kunnafoni damadɔ de bi ni ka da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ foli beleba ta ni ka di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ma ni o ye DSC construction ye Janginɛ Samake n'a ka cɛdenw u bɛ baara la duguma cogo min na u bɛ baara la sanfɛ tentɔ an b'a fɔ halisa u k'u timinadiya ka sababuya kɛ sojɔ baara ale ma nɔgɔ aw maa minnu bɛ yen nɔ sa terrain bɛ aw bolo aw bɛ fɛ k'a jɔ a jɔcogo tɛ aw bolo ni o ye a plan kɔni u t'aw kɔnɔ yɛrɛ DSC construction bɛ so plan ɲumanw ni ka olu bɔ ka di aw ma e fɛnɛ de bɛ yen nɔ station jɔli o bɛ i ka programme na i wakilu kɛ DSC Samake construction u bɛ station ɲɛnamabaw k'olu plan bɔ ka d'i ma ka tila k'a jɔ k'a ban pewu k'a d'i ma i ka so fɛnɛ u b'a jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma terrain t'i bolo i bɛ fɛ ka terrain fɛnɛ sa DSC Samake construction bɛ terrain fɛnɛ ni ka o feere u ka baara kɛtaw olu ka ca a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa a ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ u ka baara kɛtaw la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.